Ni fa production ni ko jabrani flavor ambe aw fo ka awole mando amba fo ka aw bismillah ala do ko kuna fulika la ka awena ko awnici aba fe jooni mana ala platform belaje sanfe ina fo mi dele ko fala tuana nkele ba be do ikala sikati ikele ba be chen wo ko na la ala bara we fo ba bara alla ma yega ko dibla mo ko lu joro ba wala kaso be kuma so ko na la nini mbalma so ko biya kaso to jara ma kaso to sawa lare ko libasila akungara kile flani bashi bate na de na gora ambe energy mo ko fo ko wala ma ko ko rantiga bayina won ko ko rantiga bayina ambu fo ay alla manye mo ko chama fu ma na chama wuli o ministre ka joro bla ne akilla lu ka na fara ko ta bulo ka daw ko ministre de chenera la ko rantiga ko na won akuma damne de ko ba fo woni ministre re na ke moteri ko ni ka ko marché ministre ba sike ko ministre bora yi ministre kuram ngana o yɛrɛ bisimila kan yɛrɛ jara o bisimila kan bi dinga jari ko bele ta ne nya ko de la ka sabu ni ko ko sa pa ka suzu eri tan bu eri ta e bi sigi ala ka de bina ka ni ko ga man o le kama ne ko baro mo ko konte ma mo ko bo ala kula ka anye do fo malila ana do ka ko ko de ko ministre ko ni a jaba jele do ala so ali na ma ye ka fo ambe ko ga do fo amaka ko di lagare nga foli be am filel ke jebul bela jele yana anga do anga kuma so konna la ko ame hage to nyini ke bela jele fe na do na ma gasira o kanto deniya ko hage to be kuma kerefe aywa lagare o bena anga do ni wakati na anga kuna funu konna la aywa ina fo bela jele ba kalama anga jamana nyamgo ya nyini ko minisma kata aywa u ko ni mu bolo flada u singane ina fo barkan tagara turamina barkan taranga o ma chama tura baratanya nga u ya yira ko ni minisma mautara ma mu bi barake maliya mu bi barake minisma konnala ANP mali jamana nyamgo ya la nyini ku bena u bela jele bara nyini ngadi u bela jele mo bela jele ka tu to ko ANP la kunafoni dum bolo ko ka kastu ina fi baraka ko tuga mina fe jenda tike fe ni avantage ko so ni akololo du ko ko gum ko nala anga jamana nyemo ye la de kamunta ni faso du nyere ka wule da kai no de ka fo ko minisma mu me afi ya ko minisma ka ko so na aka kasa bela de fara nyoga ka su ni ga anga jamana to anye ko gum ko nala ko gouvernement kile ko kale fe ni ki isigi ki miri ka ta se ANP ma wala sa kan su mo be barake minisma ko nala mana ke mo fe ani ali en société mo ko be barake nyogo fe ka su ka wule da ke ye ka fo ko bela jeli na ko yobe yogo ta kambe ala e ka su ko ere ko barake minisma na igata ire déclarer o yibe déclarer chogoti o ye contrat mun bi ni minisma ni yogote no te na ko ma fle ko la joli na ne ko kulo tali mayida ne re ko na ko piu la e ko ne re ko mo est ce que ne la re te ko ne ko jafa ko ina o de ko na ko bi la de mun na tan do bangala mun ko barake minisma la nga ukuku kastu wala sa jamana dum bi se ka bo kale la sigla tugan akoni ne bu bela jele fe ma mu be diga so ibe barake minisma konnala la kastu ni ko aso kontra bi inu nyote ni o yi bara kesebe e bi se ka ta inscrit ya iyere buguna tige yasa abse ka donjo amna ka foki ku barake o ko ngun la jamana maraba ko ni ma kuna kuni jonjon disa ka ko ko kata inscrit ala sona ma jamana ka nga ke wale mutani na o tigla mo sekere yasa do se ka bo barake balala tuamna ka sutu ibu ya bala chenera lagade ni hakin na nyuma ka ba man ko yo alna ma ye minisma mo ko klede a chama mbesu nyine u ya la diplôme bana de u hakili to minisma mo bole una u hakili to jeunesse la de oichi abinya bismillah aywa lagade na bora ensa
kunnafoni an bɛna don kunnafoni min kɔnɔna la k'a fɔ san 5 ɲinan kɔfɛ nafolo ko bunatigɛ la sɔrɔ ko bunatigɛ yɛrɛ la a fɔ Mali tɛna kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ a la san 5 ɲinan kɔfɛ. Kafuru jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko farafinna worodugu yan fan fɛ farafinna worodugu yan fan fɛ dɛ ni Ala sɔnn'a ma ni Mali kɔni sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ la e ko k'an sutu sɔrɔ yɛrɛ sarala cogo fɛ an tɛna kɛ gali ye dɛ parce que ko k'a sababu kɛ i y'a ta k'a lajɛ fasoba Mali kɔnɔ wagati tɛmɛnlenw na bɔ kɛra fɛn caman kalama k'an sutu tajiw bɛ an fɛ yan k'an sutu gaziw bɛ an fɛ yan k'an sutu i y'a dɔn sanu kɔni tɛ caman bɔnnen don an fɛ yan k'an sutu hali jama o bɔnnen don an fɛ yen parce que ikala kɔni ko ko ni an ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'u lajɛ ni jamana kɔni sera ka i jija ka baara kɛ a kɛcogo la k'an sutu wa k'a tɛ ɲinɛ yɔrɔ si kɔ k'an sutu an ka entrepreneur n'a fɔra ko entrepreneur k'an sutu u ye an yɛrɛ denmisɛnninlamaw ye ni hakilinaw bɛ an na ka baaraw kɛ ka a se tɛ an ye ni jamana sera ka dɛmɛ kɛ o la k'an sutu fasirikɛla ko ko ka se sɛnɛ yɔrɔ ma k'an sutu fo ka taga se an ka usine minnu datugulen don k'an sutu ni ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka dayɛlɛ a ka ja an bɛ jigiya a kan k'a fɔ ko san 5 ɲinan kɔ Ala ma baasi kɛ farafinna worodugu yan fan fɛ jamana fasoba Mali an bɛ kɛ jɔyɔrɔ kali ye wa Mali bɛ ja ka kɛ taman Lagare ayiwa n'an bɔra yen sisan an bɛ taa Kati yɛlɛma kɔnɔ ayiwa ko nin ye maa ye ale tun bɛ a yɛrɛ kɛ kɛnɛya baarakɛla awɔ kɛnɛya baarakɛla ye a tɛgɛ de kɛlen filɛ nin ale la kunnafoniya jumɛn b'i bolo ko kan. K'a sutu fasirikɛla kɔni ko ni an y'a ta k'a lajɛ procureur de la République près du tribunal de grande instance de Kati ale kɔni ka wulikajɔ de bolo kɔnɔna la a filɛ nin ye ni ka yamaruya di an ka commissaire de police de Kati ma Sori Ibrahima Sangare k'a sababu kɛ k'a sutu ko maa dɔ tun bɛ yen na kɛ Tarawelelaka ye ale tun kɛn bɛ k'a tɔgɔ to sutura la k'a sutu ale kɔni ma kɛnɛya kalan foyi kɛ a dɔnniya tɛ a la k'a sutu nka jagɛlɛya yɛrɛ ni a ka jagɛlɛya yɛrɛ t'a fɛ a kɛn bɛ ni ka a siso yɛlɛma k'a sutu min ka o kɛ furakɛli kɛ yɔrɔ ye k'a sutu i taara i ko ko i man kɛnɛ o y'a sɔrɔ a ye ordonnance sɛbɛn ka di i ma k'a sutu faramasi o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ i na fura san k'a sutu i kɔni ɲɛ b'a la kɛnɛya yɛrɛ sira fan o fan kan i sera nin cɛ in ma a b'a ɲɛnabɔ jagɛlɛya b'a la a b'a ɲɛnabɔ o de kɔni hukumu kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli kɔni o de taara boli k'a fɔ ko nin cɛ ɲɛfɔli ye k'a sutu ni kɔni tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye Tarawele kɛnin kɔ olu taara da a kan k'a sutu ka a sɛgɛsɛgɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ kalan fan o fan k'a sutu a tɛ nin cɛ in na an bɛ waati min na ko sisan ale kɔni a bɛ an ka jamana kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ yaasa ani ko min ka kan o na dasa. Lagare nin fɛnɛ kabako ye dɛ jagɛlɛya tɛ yan a tɛ n'a fɔ minnu b'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ finitigiw ye yan n'o fɛnɛ caman de bɛ yen sisan k'a sutu dɔw kɛ bɛ k'u yɛrɛ kɛ gendarme dɔw kɛ bɛ k'u yɛrɛ kɛ garde ye o de kama ne kelen b'i kelen hali ni tenue complet de b'i la ka marifa k'i bolo n'i ye ne lajɛ ne tɛ jɔ ayi jɔ dɛ kana jɔ dɛ a sabu kɛ caman donnen don ko ninnu na sisan k'a sutu n'u kɛ bɛ ka taa banbaci walew ta ka b'u la k'u sɛgɛrɛ o cɛ in o nin ne o ba jacogo la dɛ nka k'a sutu ni cɛ in a jara fɛ kɛnɛya mɔgɔ tɛ kulonkɛ kɛnɛya la dɛ mɔgɔ kɔni tɛ kɛnɛya adamaden ni e t'a ɲɛdɔn a taɲɛ tɛ jamana kɔnɔ n'i ye Kati yɛrɛ ta k'a lajɛ a fɔ an ka lakariso belebeleba tɛ Kati yɛrɛ a bɛ o ka bɔ i yɛrɛ sɔrɔsiw ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ Kati k'an sutu u bɛ s'u ka baara la ni o y'a da ye nka a jo b'an yɛrɛ la dɛ an ko n'an ko k'a ka nɔgɔ yɔrɔ min na k'an bɛ taa yen m'a ɲɛ mun na ka k'o ye o don Lagare n'an bɔra an bɛ taa Bafulabe ani Kita ayiwa ko min ye sanpɛrɛn ye min yɛrɛ fɔ man di han layi ko k'an sutu ko o ye maa wɔɔrɔ bɔnɛ o nin na k'an sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na dun y'a fɔ an ka ɲininikɛlaw y'a fɔ ko ɲinan samiya k'an sutu ko kaba pɛrɛ ko fanga bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama u ye ladilikan yɛrɛ caman di k'an sutu k'a fɔ ko ni san bɛ na an ka fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko yeelen de bɛ se ka tigɛ o k'a kan an k'a bɛɛ ladon an ka kuranmafɛnw
k'a fɔ k'i ye courant faga tɛ dɛ fo an k'u débrancher ka bɔ courant na pewu k'a surtout an ka nɛgɛjuru siraw yɛrɛ n'o ye téléphone ye an ka olu faga pewu k'a surtout nka nin bɛɛ t'a dɔw bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ koyi k'a sɔrɔ mɔgɔ lasɔminen o peut-être maa kɛ kuma fɛ nka k'a surtout an kɔni bɛ taa kita Bafulabe n'an sera Bafulabe k'a surtout tɛnɛ yɛrɛ tɛmɛlen koyi a wulada fɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ ko sanba kɔni nalen don olu fɛ yen k'a surtout sanba mun nana kabapɛrɛ a kɛlen filɛ nin ye ni ka maa saba bɔnɛ a ni na k'a surtout o yɛrɛ ma tɛmɛ sanga nin kan o wagati kelen kɔnɔna la koyi o y'a sɔrɔ san in bɛ ka na fan wɛrɛ fɛ o yɛrɛ dugu ni Sebekolo ni ɲɔgɔn cɛ man ca tɛmɛ kilomɛtiri 15 bɔɲɔgɔnko kan k'a surtout kabapɛrɛ a kɛlen filɛ nin ye ni ka maa saba wɛrɛ k'o bɔnɛ a ni na bɛɛ lajɛlen kɔni furu talen filɛ nin ye k'a surtout ne ka taa mana tali labitaniso la ne kɔni bɛ dugawu de kɛ k'a surtout ya Rabi minnu ni tora nin na Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma Ala ka an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Ala ka an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma k'a surtout ladilikan minnu bɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka olu ta ni ka baara kɛ ni ka sigi bonya ma Lagare n'an bɔra yen an bɛ ko min ye banbanci maa 22 ɲɔgɔn na Sogolo ko tɛgɛ kɛra olu la ka tɛgɛ k'u la wa tɛgɛ ma k'u la dɛ an de bɛ tɛgɛ kɛ maa la bilen k'olu ninkɛnɛ karabara wa fana ko min ye finitigilakaw ka baarakɛminɛnw ye baramafɛnw olu caman de fana minɛna k'a surtout i n'a fɔ i bɔra a kalama cogoya min na Diriba n'o ye finitigiw yɛrɛ ka kunnafoni di bɔlɔlɔ kunnafoni di yɔrɔ ye kalo o kalo u ka la baro la n'u bɛ an kunnafoni dilaw wele ni ka taa jamana yɛrɛ cogoya fɔ an ye k'an surtout o de kɔni hukumu kɔnɔna la an denkɛ de bɛ chef ye koyi Damelikɛ kɔni k'a surtout a kɔni bɔra ka nin kuma in di k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni l'armée monte en puissance hali n'a fɔlen ni a bɛ dɔw dusukun tɔɔrɔ kosɛbɛ i n'a fɔ ko armée ka a tɛ yan malidenw de kama k'a surtout a kɔni y'a jira k'a fɔ ko Sogolon kɔni Ɲɔnɔ mara la k'a surtout banbanci maa 22 k'a surtout olu de bɔnɛlen filɛ o ni la ni ka taa se finitigilakaw yɛrɛ ka kɛlɛkɛminɛnw caman de k'a surtout o ndaraki ka bɔ o bolo o kɔni hukumu kɔnɔna la a kɔni ko a bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a sabu kɛ yen sigida mɔgɔ ninnu caman yɛrɛ bɛ ka fara finitigilakaw kan sisan k'a surtout yaasa banbanci ninnu da bɛ se ka kari u la cogoya min na fɛn caman kɔni a minɛlen filɛ nin ninnu na k'a surtout fo ka taa se moto 12 ɲɔgɔnna ma o fɛnɛ ni daga kelen filɛ nin ye u la k'a surtout hali n'a ma ye k'a fɔ ko fasiri kɔnɔna la a kɔni ko an ka ta k'a lajɛ n'a ma ye k'a fɔ ko nanzaraw ka kunnafoni di sira dɔw kan u tun y'a jira k'a fɔ ko an ye finitigi banbanci dɔw labila k'a surtout walasa an ka finitigi dɔw bɛ se ka labila an kɔni ka kunnafonidilaw u bɔra ni ka o sɛmɛtiya k'o nkalontigiya ka tila k'u yɛrɛ ɲininka yɛrɛ k'a fɔ k'olu finitigilakaw bɛ banbanci wale kɛlɛli la cogoya min na ko olu bɛ sɛgɛn minnu kɛ olu minɛ k'a surtout k'olu tɛ se k'a faamu cogo si la olu bɛ se k'o di cogoya min na mana ko la ten k'a surtout nka ni i b'a kalama cogoya min na i n'a fɔ an bɛɛ ka kɛlɛ kun y'o ye k'a fɔ ko an ka kunnafoni minnu bɛ yen ko an ka jamana ɲɛmaaw caman b'u pan an kunna ne ka taga kunnafoni di kunnafoni sira wɛrɛw kan k'a surtout ko o ko in tɛ bɛn ko k'a surtout n'i y'a ye olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na an yɛrɛ bɛ mankan caman kɛ k'a fɔ ko an kunnafonidilaw jamana kɔnɔ yan an kan ka wele ka kunnafoni di anw ma walasa an bɛ se ka kunnafoni ladi a se yɔrɔw la cogoya min na nka k'a surtout o bɛɛ ta o tɛ an bɔ dɛ ni ko RFI yɛrɛ de y'a fɔ o de ka di maliyɛnw ye hali ni an bɔra an yɛrɛ ka jabaranin na k'a surtout k'a kow ɲɛfɔ u ɲɛna tɛ taa nin na i bonya b'a la. Lagare ayiwa a sera tɛ sa i yɛrɛ ɲuman ko an ka kunnafoniw ta a sun kɔrɔ an ka fara k'a fɔ ko nin de y'a fɔ nin de y'a fɔ dɔw yɛrɛ ka kuma bɛɛ y'u ye n'u y'i bɛ sɔsɔli la mun y'a mɛn RFI yɛrɛ la on dirait que RFI tɛ nkalon tigɛ on dirait que hadamaden de t'a fɔ RFI ayi i b'a sɔrɔ olu ko walima jinɛ wa hali ni kunnafoni in bɛɛ tigɛlen filɛ nin an fɛ yan k'a fɔ ko ni kunnafoni di siraw tɛ tɛmɛ an fɛ yan nka k'a surtout an ka maa dɔw bɛ yen olu de bɛ nin kunnafoni ninnu sɔgɔsɔgɔ ni an ka kɔlɔlɔ siraw kan ne kɔni t'a dɔn maa bɛ se ka k'i yɛrɛ ma jugu ye cogoya min na ayiwa Lagare n'an bɔra yen sa
an bɛ taa an ka pankuru jigi kɛnɛ la ni o ye aéroport international de Bamako ye ko min ye ka yurugu kɛlɛ jɛkulu cakɛda min sigilen bɛ o ko kama a wulila ka se min ye an ka aéroport international baarakɛlaw ma yaasa ka kunnafoniya di u ma yurugu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Office central de lutte contre la corruption OCLI ale kɔni ye bɔrɔlasigi boloda bɔrɔlasigi min ni a kɛra alamisa don kalo tile 13 ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la surtout a ma baro in kɛ maa wɛrɛ fɛ ni o tɛ an ka aéroport tigilamaw ye an ka maa minnu bɛ baara kɛ aéroport la surtout a n'u kɔni sigira ni ka baro kɛ surtout a kɛra an ka dunantigi sugu dɔ la an fɛ yan surtout baro in yɛrɛ tun tɛ foyi ka u kalan yaasa surtout yurugu ni babaci wale minnu bɛ se ka kɛ cakɛdaw la a ka ja aéroport la u bɛ se ka baro kɛ u kan cogoya min na surtout u labu u kalama k'a yira k'a fɔ ko yurugu ma n'i bɛ a kɛ a bɛ i kelen nafa nka a bɛ tiɲɛniba don jamana kun o de kɔni hukumu kɔnɔna la baro in kɔni a sɛbɛkɔrɔ ɲɛna wa u kɛlen ka baro in kɛ ka ban aéroport baarakɛlaw yɛrɛ u fana bɔra ni ka kuma ta ko ko tiɲɛ ni Ala ka kan ko nin baroɲɔgɔnya min kelen filɛ nin olu ni OCLI ni ɲɔgɔn cɛ ko a kɔni diyara olu ye kosɛbɛ wa u kan di u n'a taliba kɛ ladilikan minnu dira u ma yaasa dangari bɛ se ka kɛ yurugu la cogoya min na kan surtout i bonya b'a la. Lagare ko n'u sera k'o faamu kɔni a bɛ n'a fɔ a bɛ n'a fɔ ni polisiw y'i minɛ ka fɛn jeni na yanni u ka wari minɛ i la u kan ka kunnafoni de di i ma kan surtout fɛn jeni in yɛrɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase i yɛrɛ ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase sirabakana yɛrɛ ma o kan ka olu de caman wa Musafo min bɛ dabali ban maliyɛn ka ko la i yɛrɛ ye polisiw ka nin kuma in fɔ maliyɛn de b'a dɔn ko n'i ye nin kɛ nin man ɲi k'i tugu k'a kɛ fɛn tɛ b'a la o ne daba o de don pourtant et puis problème bɛ yɔrɔ min na i b'a dɔn ko a caman na n'u minɛna a caman na u bɛ tila tuguni ka taa wari dɔw sara a banna fo wariko in de ka bɔ a la i ni ɲagili hali n'i ye wari sara i ni ɲagili min ka kan o ka da i kan mais n'i kan ka wari sara dɛ n'i pénalisera kɔni i b'o o wari sara nka ni hali a kasoladon de ka kan o de ka kɛ i kan ka o fɛn a sera ten wariko in de ka ban u ka wariko in de ko ye bari wari bɛ di olu minnu fɛnɛ ma a tɛ se faso kɛsu i b'a kɛ n'a y'i diya i bɛ polisikɛ ye fɛn la ka fɔ n bɛ fɛn jeni sisan polisikɛ bɛ na i bɛ 200 di a ma ka tɛmɛ i ka sara an ka kɔn jukɔrɔla la n ko tellement que o don ne sɔn jara a bɛ ja ne ko n ko walayi polisiw jo bɛ aw la ko b'a dɔn k'u man tɛ ka jigin yɔrɔ min fɛ u bɛ taa jigin ni polisiw y'u minɛ tuma min i bɛ t'u sɔrɔ de a kɛ Ala kama walima u bɛ telefɔni bɔ a kɛ e dun y'a dɔn k'a fɔ i b'a kɛ walima k'u dɔ wele o ye ɲɛmaaba ye o fana tɛ jugu ni kɛlɛ ko jateminɛ bilen o bɛ wele k'o labila a sera ten Lagare an ka nin bɛɛ ye jamana marabagaw ye nin dɔ t'anw yɛrɛw ye a sera ten an yɛrɛ ka yɛlɛma don an taabolo la yaasa yurugu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ayiwa Lagare ninnu bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ an filɛli kɛ jɛkuluw fo wa an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la ko ni an donna maa min gasira kuma la fili tɛ ban o ka yafa an ma ko an bolo fila bɛ an kɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den wolo bamananw ka kuma don nka kuma b'a ba wolo Ala kana kuma ba don anw la ko ni Ala ma basi kɛ olu ni anw na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ kari wɛrɛ yaasa ka kunnafoni di u ma laadiriya la.